Mali kunnafoni lajɛbagaw an b'aw fo dante foli min na bi an bɛ kɛnɛ belebeleba dɔ sanfɛ n'o ye baro kɛnɛ ye baro kɛnɛ ye émission ye min labɛnnen don Mali kunnafoni.net fɛ walasa ka se k'aw ladɔnniya aw ka artistes ka vie kan ani u ka carrière musicale la u ye difficulté minnu sɔrɔ u ka musique kɔnɔna na o bɛɛ ye baro kɛnɛ ka objectif ye bi an wulila ka se artiste denmisɛnnin dɔ ma artiste min don a fana b'a seko kɛ Mali musique ko la kosɛbɛ Cheikh Sirima Sisoko i ni wula baro kɛnɛ kan Mali bɛɛ lajɛlen mɔgɔ mɔgɔ ɲɛ b'an na nin wagati in na an ni ɲankuma fɔ sigiyɔrɔ la aw nana fɛ a diyara an ye aw bisimila an bɛ kun a diyara an yɛrɛ ye Cheikh Sirima bita ye baro ye comme émission yɛrɛ comme son nom l'indique baro kɛnɛ an bɛ fɛ ka masala dɔ ni ye Cheikh Sirima yɛrɛ ye jɔn ye sani ka kuma daminɛ n bɛ maliyɛn bɛɛ lajɛlen fo ka daminɛ Bamako fo Kidal mɔgɔ mɔgɔ ɲɛ b'an na nin wagati in na n bɛ bɛɛ lajɛlen fo ne ye Cheikh Sirima Sisoko ye o ye n tɔgɔ yɛrɛ yɛrɛ ye artiste tɔgɔ fana y'o ye n fa tɔgɔ Sirima parce que anw fɛ yen nɔ fa tɔgɔ de bɛ da den bɛɛ kan donc n fa tɔgɔ Sirima Ala ka hinɛ a la o den ye ne ye Abisetu Kante den ye ne ye Umudere Dama den ye ne ye Kajatu Boyite den ye ne ye Fanta Dama den ye ne ye Aramataba den ye ne ye Jelimadi Jabate den ye ne ye Bala Sisoko den ye ne ye Nfali Sisoko den ye ne ye jama ka ca n tɛ se ka bɛɛ tɔgɔ fɔ sinon ni ma fili n bɛna n'a ɲinɛ tellement que famille kabilaba don donc ne yɛrɛ ye jeli ye n ye jeliden ye n bangera jeli du kɔnɔ n bangera fɔli du kɔnɔ dɔnkilida du kɔnɔna la n bɛ bɔ Kayi n'o y'an ka première région ye n ye Kasɔngaden fana ye Kayiba Jabate Cheikh an bɛ fɛ k'a dɔn mun de ye musique diya i ye c'est parce que tu es issu d'une famille griotte ou bien bon musique d'abord musique ye fɛn ye mɔgɔ si tɛ jagoya ka musique kɛ musique a bɛ diya i ye de ne wolola musique duba kɔnɔ sabula an ye jeli ye fɔli tun bɛ k'an fɛ yen fɔli i b'a daminɛ anw fɛ étape de ye fɔli ye ni n ko étape c'est à dire i b'a daminɛ yɔrɔ dɔ la ka bɔ yɔrɔ dɔ la ka na yɔrɔ dɔ la anw fɛ i b'a daminɛ ni micro ta de ye fɔlɔ micro pavillon minnu bɛ kɛ misiri sanfɛla la an y'a daminɛ n'o de ka na ni micro ye an bɛ taa ni micro ye kɔɲɔyɔrɔ la an mamuso tun bɛ dɔnkili da an fa yɛrɛ tun bɛ doniba fɔ Ala ka hinɛ a la n tanti bɛ dɔnkili da Umudede de donc an bɛ taa ni micro ye a bɛ se yɔrɔ dɔ ma i bɛ tila ka dunu minɛ i bɛ fɔli kɛ fo ka n'a kɛ bon ne nana defu sɔrɔ n y'a fɔ n fa ɲɛna n ko bon ne bɛ fɛ ka taa INA la ko n ma ko c'est bien parce que je suis griot mais mɔgɔ bɛ wolo jeliya la de i tɛ kɛ jeli ye voilà donc n ko n bɛ taa INA la ka taa musique ɲɛdɔn halisa n ye mun kalan sokɔnɔna la ani ka a théorie lama théorie ye mun ye ka se k'a sɛbɛn donc n taara o kalan kɛ INA la pour que an ka tradition an ka laadala kow an ka laadala dɔnkiliw ani an ka laadala fɔliw n ka se k'olu fɔ diɲɛ fan bɛɛ fɛ u ka se k'a faamuya o de kama n taara école la pour que ka se fɛn dɔ ɲɛdɔn ka fɛn dɔ ɲɛfɔ jama ɲɛna o ɲana donc i ye musique kalan o ɲana mais an bɛ se ka dɔn an y'a ye i ye kasanga kɛ i bɛ se ka dɔɔni ɲɛfɔ an ye i ka entrée la o la ok kasanga de y'a to jama in ko la dɔn sinon a mɛnna n y'o de fɔ n ka fɔli de bɛ k'an ka du kɔnɔna la kasanga yɛrɛ sɔrɔla mun fɛ ka ne to INA la n terikɛ dɔ bɛ yen Cheikh Jɔmana n bɛ profiter chaque fois que je fais des émissions chaque fois que je fais des interviews n bɛ n ka foli las'a ma parce que diɲɛ ye sababu de donc du coup ne n'ale tun bɛ groupe la groupe in tɔgɔ tun ye ko Kasɔnke donc ale tun bɛ rap kɛ ne tun bɛ guitare fɔ ka dɔnkili da donc an y'an to de hukumu kɔnɔna la kasanga ko nana fɛn sabati donc maintenant ale taara ne tɔgɔ sɛbɛn ka sɔrɔ ne yɛrɛ t'a kalama donc a kɛlen ka taa ne tɔgɔ sɛbɛn don dɔ la ne bɛ n ka balontan na kɔfɛla la a don o y'a sɔrɔ a wagati kabini téléphonique kow de tun bɛ yen donc u ye weleli kɛ k'a fɔ ko wayi ko mɔgɔ dɔw bɛ ka ne wele donc k'u mago bɛ nin na k'an y'an tɔgɔ sɛbɛn fɛn dɔ la donc je savais même pas que c'était quoi a don ne n teliya hali man ko n bɔra balontan terrain na dɔrɔn ka fɛn dɔ don ka na k'an teliya ka taa yen nɔ donc n taara u y'a ɲɛfɔ ɲɛna voilà ni émission de don comme vous avez postulé a bɛ kɛ tan de a bɛ kɛ tan de prime an tun t'olu dɔn parce que ne tun tɛ Sahara Academy ninnu lajɛ ou bien fɛn dɔ ne ka teli lajɛ c'était pas du tout évident n ka teli lajɛ c'était rare donc du coup u y'a ɲɛfɔ ne ɲɛna a bɛ kɛ cogo min na an mɔgɔ baden tun bɛ yen déjà an mɔgɔ 300 ni kɔ de tun bɛ yen donc u b'a ɲɛfɔ ɲɛna aw mɔgɔ 16 bɛ passer chaque jour je crois que c'était ça donc don dɔ la u bɛ mɔgɔ dɔw ta fo ka n'a fɔ ko a banna donc o mɔgɔ
tan wɔɔrɔ in na ne nana an ka groupe tan wɔɔrɔ fɔlɔ-fɔlɔ in donc ne nana c'est-à-dire mɔgɔ 300 la u bɛ tan wɔɔrɔ ta chaque jour donc o tan wɔɔrɔ kɔnɔna la ne nana n ye n ka prestation kɛ ala y'a kɛ a ɲɛna n bolo mais mun yɛrɛ taara ni ne ye voilà a ma ɲɛ comme diɲɛ ko bɛɛ ye voilà chance ye ale ta ma ɲɛ donc du coup ne passera n taara u y'an mɔgɔ 16 ta tuguni mɔgɔ 300 in na donc o 16 in na u tilala ka mɔgɔ 8 bɔ o la olu de taara résidence kɔnɔ donc ala ye ne garisigɛ o 8 na ne kun b'o de kɔnɔ fo ka na n kɛ demi finaliste ye a ko kɔnɔna la kasanga kɔnɔna la n ye fɛn caman caman fana degi n'o ye dɔnkilida yɛrɛ kɛcogo bɛ kɛ cogo min na parce que mɔgɔ dɔw bɛ i bɛ baara caman na i tɛ fɛn fitinin dɔ b'a kɔnɔ fɛn fitinin dɔ mais fɛn ba dɔ i yɛrɛ ma n'i y'a ɲɛdɔn donc kasanga kɛra sababu ye ne y'olu ɲɛdɔn donc fo ka na se bi ma o fɛn ninnu de bɛ ka ne dɛmɛ halisa kasanga kɔnɔna la i b'a dɔn exercice vocal ye mun ye exercice vocal ye mun ye k'i kan na baara ni i bɛ dɔnkili da a bɛ n'a fɔ balontanna n'i bɛ balon da f'i ka to ka sport de kɛ donc n'i bɛ sport kɛ a b'a to endurance dɔw bɛ k'i la i bɛ fɛn dɔw ɲɛdɔn n'i tɛ sport kɛ i tɛ se k'o ɲɛdɔn dɔw bɛ balon tan carré kɔnɔ fɛn caman bɛ yen nɔ si je prends l'exemple sur le foot parce que ale de répandulen don caman donc ni ka exercice vocal don exercice vocal ye mun ye ka kan na baara a bɛ kɛ cogo di i kan na yɛlɛn cogo kan na jigin cogo i kan ka notes dɔn cogo min i kan ka souffle ta cogo min na i kan ka musique attaquer cogo min na donc n y'o bɛɛ degi kasanga kɔnɔ ani occupation scénique kɔrɔ ye min ye i kan ka ta cogo min na scène sanfɛla la ni jama bɛ yen nɔ a bɛ fɔ o de ma occupation scénique voilà donc kasanga kɛra ne ma koba ye malgré que n bɔra jeliduba kɔnɔ mais fɛn dɔw bɛ yen nɔ olu tɛ ɲɛ yɛrɛ la an ka tradition yɛrɛ b'a fɔ de ko Mali fɛn caman ye c'est de bouche à oreille a bɛ bɔ da de la ka na tulo la an ka fɛnw bɛ ɲɛfɔ ten tɔ de baara fɛn fɛn bɛ kɛ Mali la sinon Afrique a caman ye de c'est de bouche à oreille donc maintenant fɛn dɔw bɛ olu tɛ ɲɛf'i ɲɛna i kan k'i déplacer cogo min na mais kasanga la ala y'a kɛ u y'a ɲɛfɔ ne ɲɛna donc o de bɛ ka ne dɛmɛ fo kana se bi ma mɔgɔ i bɛ fɛn fɛn na a ɲɛɲini k'a ɲɛdɔn i bɛ se ka mɛn baara dɔ la ka sɔrɔ i tɛ fɛn dɔw dɔn a la. o ye tiɲɛ sisan Cheick an bɛ fɛ k'a dɔn album joli b'i bolo sugu la. bon n bɛ ala barika da album kelen de bɛ n bolo o album kelen yɛrɛ a ye temps caman ta a ye san 10 de kɛ parce que san 10 in kɔnɔna la ne ye san 5 kɛ kalan na conservatoire Bala Faseke donc n taara ka taa n spécialiser chant na parce que i bɛ ko kɛ a ɲɛɲini n b'o de fɔ la n ka kuma tɛmɛnen na diɲɛ latigɛ la i bɛ ko kɛ a ɲɛɲini k'a ɲɛdɔn parce que n'i t'a ɲɛdɔn i bɛ t'i jɔ denmisɛnnin o de y'a to a bɛ fɔ ko denmisɛnnin bolo ko ɲuman bɛ mɔgɔkɔrɔba dɛgɛ nɔ denmisɛnnin dɔw bɛ i b'a sɔrɔ olu bɛ chance sɔrɔ ka fɛn dɔw ɲɛɲini k'u ɲɛdɔn mɔgɔkɔrɔba dɔw mɛnna baara la o kɔrɔ tɛ k'a fɔ ko mɔgɔ min mɛnna baara la ko b'a bɛɛ dɔn dɛ ou bien ko denmisɛnnin fana b'a bɛɛ dɔn dɛ donc du coup ɲɔgɔnna mɛn de bɛ baara in diya donc voilà album kelen de bɛ n bolo n y'a tɔgɔ da n fa la munna n fa parce que n fa fana tun bɛ musique kɛ album min na a ye n dɛmɛ kojugu a tun b'a ka baaraw bila a bɛ bɔ baarakɛyɔrɔ la des fois a bɛ na n dɛmɛ sufɛlaw fɛ a tɛ sunɔgɔ n bɛ na n ye nin morceau kɛ tan a bɛ n dɛmɛ an b'a composer parce que a fana tun bɛ guitare fɔ donc partager la même passion an tun bɛ hakilina kelenw na quoi donc ala y'a kɛ ale ka kalifa minɛna la ka sɔrɔ album min ma bɔ donc comme ne sera ka album min kɛ n b'a bonyamasegin k'a ye sabula n'ale tun tɛ n'a ka dɛmɛ tun tɛ parce que mɔgɔ caman bɛ an ye chance sɔrɔ an bɔra jelidu kɔnɔ mɔgɔ caman bɛ yen talent b'u la u bɛ se artiste la mais u somɔgɔw tɛ sɔn mais ala ye ne bɛn ni bangebagaw ye minnu ne dɛmɛ nin baara in kɔnɔ kojugu donc n ka foli bɛ n somɔgɔw bɛɛ lajɛlen u bɛɛ bɛna foli mɛn sisan i bɛ se ka n hakili lajigin o album a titre ye jumɛn ye. a tɔgɔ da n fa de la Sirima. Sirima an bɛ se ka dɔɔni i bɛ se ka n rappeler a musique dɔ la. bon o tɛ kɛ problème ye. ko beni diane mole beni tulun kenyole neni jarabinile ko ne bilele fe imana kenyonya I love you baby ko ne bilele fe imana kenyonya mira yidima ni tara janyola faransi janjola ne be miri kelempele la shiri ni le tara janyo Ameriki janjola ne be panse kelempele la ne ko ni le te ça ne va pas aïe ça ne va pas mi fait bébé mi fait jarabi mi fait mon amour mi fait I love you. Bravo.
C'était très bien. Maintenant, am se ka dɔ Cheikh Sirima Sissogo furulen don wa? I jarabi musique ni a diyara dɛ. Oui, ouais, n furulen don alhamdulillah. Muso kelen bɛ n bolo, den 2 bɛ n bolo. Ala barika. A barika Ala ye. Cheikh, an bɛ fɛ k'a dɔn sisan, i ye gɛlɛya jumɛnw de sɔrɔ musique kɔnɔna na? Bon, baara in kɔnɔ a gɛlɛya tɛ se ka fɔ ka ban, mais baara in kɔnɔ a nafa fana tɛ se ka ban. Diɲɛnatigɛ yɛrɛ ye gɛlɛya ni nɔgɔya de. Kuma dɔ la a bɛ gɛlɛya, kuma dɔ la a bɛ nɔgɔya. Mais n'i sera k'i ka gɛlɛya in ta ka fara ɲɔgɔn kan, a ka ca Ala fɛ o bɛ se k'i dɛmɛ ka kow nɔgɔya siɲɛ wɛrɛ. Gɛlɛya kun ye de pour que kow ka nɔgɔya ka taa ɲɛfɛ. Donc ne ka baara in kɔnɔ a ye gɛlɛya caman lase ne ma parce que n ka kalanko yɛrɛ n y'o de fɔ n ye san 5 kalan kɛ. A san 5 a bɛnna ni n ka tournée dɔ ye. Donc jusqu'à présent n bɛ situation dɔw kɔnɔ mais ni Ala sɔnna o situation bɛ ka débloquer n tun ma soutenir jusqu'à présent. Donc là très bientôt n bɛna na soutenir Ala barika la. Donc o gɛlɛya tun b'a la. Gɛlɛya filanan mun bɛ yen o ye dɛmɛbagako ye. Dɛmɛbagako n'a fɔra dɛmɛbagako studio b'o la parce que studio wari de bɛ don studio la. Clip la wari de bɛ don clip la. Ni Ala y'a kɛ k'i sera degré dɔ ma i tɛ se ka clip dɔw kɛ clip sugu dɔw kɛ bilen. Donc i b'a ɲini de ka clip dɔw kɛ olu bɛ kɛ prix baw de la. Donc a bɛ kɛ prix minnu na a wariw ka ca. Donc du coup ani du fait que malien an ka fans caman bɛ yen nɔ an jatigiw caman bɛ yen nɔ u tɛ se k'a faamu k'a fɔ ko an bɛ balo an ka nin fɛn in de la. N'i ye prix sugu dɔ fɔ dɔw bɛ kule nin bɛ hors art la prix tɛ art la. Fu bɛ art sɔrɔ i b'a fɔ wari bɛ art sɔrɔ i b'a fɔ wari fana tɛ se ka art sɔrɔ cogo min. Misaliya la mɔgɔ dɔw ka tableau bɛ i b'a sɔrɔ hali a tɛ fɛnba bɔ mais a bɛ feere miliyariw la. Artiste dɔw dɔnkilida fanfɛla la i b'a sɔrɔ mɔgɔ dɔw bɛ i ye promesse ta ou bien i y'olu ka namuna minɛ i tɛ se ka taa kɛ hali n'i ka sɔrɔ i jatigi dɔ ka fɛn dɔ bɛ yen du fait que i ye mɔgɔ dɔw ka namuna minɛ fɔlɔ i bɛ t'olu fɔlɔ de ta kɛ fo mɔgɔw k'o faamu et puis k'a bila u kun la u bɛ wari min di wari tɛ caya artiste ma wari tɛ caya artiste ma wari bɛ se ka dɔgɔya artiste ma de sinon wari tɛ caya artiste ma n m'a faamu n'i ye prix sugu dɔ fɔ u bɛ kule ni mun se tɛ ye i b'a fɔ a se tɛ ne ye mais ari i kelen mɔgɔ kelen tɛ u bɛ dɔnkilidala kelen de mais dɔnkilidala kelen tɛ fɔlikɛlaw bɛ dɔnkilidalaw kɔ managerw bɛ dɔnkilidalaw kɔ i bɛ taa clip min kɛ n'a prix fɔra dɔw ɲɛna kabako don i bɛ fini min don tu es obligé k'i pari ni mi pari nin yɛrɛ nin bɛ tan nin bɛ tan an yɛrɛ il faut que an k'a dɔn ka fɔ an ka artistes bila valeur la n'an m'an yɛrɛ bila valeur la a bɛ gɛlɛya donc o gɛlɛya ninnu de b'a kɔnɔ mais a nafa fana ye min ye porte dɔw bɛ olu bɛ dayɛlɛ i ye porte dɔw bɛ u bɛ dayɛlɛ tel que n'a fɔra k'i ka ko mɔgɔw ka bɔ n'i bɔra a ka ca Ala fɛ i bɛ lamɛn i m'a faamu et puis n'i ye conseil ɲɛnamaw di a ka ca Ala fɛ mɔgɔw b'a lamɛn a n'a gɛlɛya a ma nɔgɔ quoi mais o fana ye baara in n'a kɔlɔlɔ de n'i bɛ baara o baara kɛ a n'a avantage n'a désavantage de don voilà n'i bɛ mun na fana i bɛ sɔn a ma sinon a ma nɔgɔ voilà a ka di fana a ka di parce que nous on le fait par plaisir a ka d'an ye donc fɛn fɛn bɛ kan na o kɔnɔna la mɔgɔ dɔw bɛ a ka d'u ye k'i lagosi fana mais mɔgɔ dɔw bɛ a ka d'olu ye k'i ye mais nin bɛɛ bɛ art de kɔnɔ maintenant du fait que baara in ka d'an ye an tɛ nin si ye an b'an ka baara in dɔrɔn de kɛ. Jumɛnw de b'i bolo sira la ka na morceau jumɛnw de bɛ sira la ka na? D'abord i b'a fɔ an bɛ diɲɛnatigɛ ko ko kɛ kɛnɛya de ka gɛlɛn ni fɛn bɛɛ ye i kɛra artiste o i kɛra fɛn fɛn kɛnɛya donc comme an bɛ bana wagati in de la donc du coup n bɛ ka morceau dɔ labɛn pour que ka mɔgɔw la sensibiliser k'a fɔ bɛɛ ɲɛna bɛɛ k'i hakili to i yɛrɛ la wagati ni kunkurunin dɔrɔn de don bana in a bɛ tɛmɛ san'a ka na bana wɛrɛw tun bɛ yen olu tɛmɛna fura sɔrɔ olu la nin wagati in na ni fura tɛ ka sɔrɔ nin na donc an ka hakili to o la u ye mesure minnu fɔ an k'u respecter waati kunkurunin dɔrɔn kama c'est à dire an ka ɲɔgɔn fo yɔrɔ jan fɛ an ka jama darajɛ ninnu an k'olu dabila a kun tɛ dɔwɛrɛ an yɛrɛ ka kɛnɛya de don n'i yɛrɛ lakana i bɛ mɔgɔ wɛrɛw lakana donc o hukumu kɔnɔna la ni taara studio la n bɛ ka morceau dɔ kɛ donc an b'o période de la et puis il faut sensibiliser les gens ne tɛna sɛgɛn o fɔli la n tɛna ɲinɛ parce que bana min don tiɲɛ de don wari bɛ jamana minnu kun olu tɛ ka se ka u yɛrɛ bɔ ko kuma bɛ wari tɛ an minnu kun donc an bɛ se k'an yɛrɛ bɔ ni jumɛn ye o ye ka nin mesure parce que an ka hadamadenya farafinna an ka hadamadenya la an bɛ maga ɲɔgɔn na kojugu o maga ɲɔgɔn na ɲɛ jumɛn ye an b'an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma c'est à dire an bɛ ɲɔgɔn sumusumu an bɛ tew min an bɛ daga kelenw na jifilen kelenw b'an fɛ bɛɛ ka du ye sigiɲɔgɔnna da sɔgɔsɔgɔbaw tɛ yen a quartiers bɛ yen mais bon en général tout le monde est égaux social de bɛ yen voilà cohésion sociale de bɛ yen donc o de b'a to il faut k'an ka ɲɔgɔn sensibiliser wagatinin dɔrɔn kama an ka kɛwale ninnu changer ni wagati in ka tɛmɛ dɔrɔn pour que bana in kana jɛnsɛn parce que n'a jɛnsɛra a ma nɔgɔ yɛrɛ yɛrɛ de.
Check. Donc i bɛ se ka o musique in ka an avant goût dɔɔni d'an ma yan'a ka bɔ. Kɛnɛya ka di duniya mɔgɔlu kɛnɛya ɲɔgɔn tɛ kɛnɛya ka di le duniya mɔgɔlu kɛnɛya ɲɔgɔn tɛ famaya ka di kɛnɛya de rɔ fantanya ka di kɛnɛya de rɔ artisiya ka di kɛnɛya de rɔ animateriya ka di kɛnɛya de rɔ fudama sɔrɔ bana ni na fɔlɔ tubabula olu ma fuda sɔrɔ sini jamana olu ma fuda sɔrɔ ye Europe olu ma fuda sɔrɔ Afrique anu ma fuda sɔrɔ ye larabula olu ma fuda sɔrɔ fo kɛ wale damadɔ fo kɛ cogo damadɔ bɛɛ k'i janto bana kana jɛnsɛn an y'o fo yɔrɔ jan fɛ an ye gɛrɛsigi an y'o dabila an ye jamadarajɛ dabila bana kana jɛnsɛn an y'an tɛgɛ ko safinɛ la an y'an tɛgɛ ko liquide la liquide désinfectant na bana kana jɛnsɛn kɛnɛya ka di wayna kɛnɛya ɲɔgɔn tɛ kɛnɛya ka di le duniya mɔgɔlu kɛnɛya ɲɔgɔn tɛ. Bravo. Check. Ninjara mene. C'est pour sensibiliser la population. Toujours en hakila to coronavirus ina. Wakati kungurundo abeteme. Awo. Agateme agata koyon na orchestre normal. Voilà. Check. Pour le moment, c'est ça. Amka si anga émission kunche yorola. N'a fɔra ko i ka ladilikan di Mali denmisɛnninw ma musique ko la i yɛrɛ ye denmisɛnnin mais y a des gens i fana ka kɔrɔ ni dɔw ye i bɛna ladilikan jumɛn b'i bolo ka di denmisɛnninw ma. Ne bɛ se ka d'abord fɔlɔ n bɛ Mali artiste jeune bɛɛ fo n bɛ mɔgɔkɔrɔbaw bɛɛ lajɛlen fo parce que n'i y'a ye baara bɛɛ kɛlen don ka ban koyi Mali musique la baara kɛlen don ka ban mɔgɔkɔrɔbaw y'a kɛ ka ban donc an bɛ mun kɛ sisan an bɛ an jɔyɔrɔ de kɛ c'est à dire olu y'a bila yɔrɔ min n'a ma taa ɲɛfɛ an kana segin kɔ sinon art bɛ Mali la de art bɛ Mali fan bɛɛ nous avons l'art dans le sang u ka baara kɛ halisa u ka thème jateminɛ c'est à dire i b'a fɔ parce que fɔlɔ Mali musique kun sinon fɔlɔ Afrique en général musique moyen ba kun tɛ mɔgɔw ye les gens n'avaient pas les moyens d'aller au studio ka fɛn dɔw kɛ mais bi bi in na moyen bɛ mɔgɔw ye les gens ont accès à tous les toutes les technologies qu'il faut pour que ka se ka avancer. Fɔlɔ mɔgɔw olu kun bɛ baara kɛ u bɛ se k'u sigi u bɛ se ka morceau répéter c'est à dire pendant des mois et des mois u bɛn'u sigi u b'a gosi mais anw i bɛ se ka morceau tugu ka baribari c'est à dire u bɛ fɛn fɛn kɛ u k'a kɛ ka ɲɛ parce que Mali image de don mɔgɔ kelen o kelen ye ambassadeur ni musicien fɛn fɛn bɛ yen rappeur fɛn fɛn bɛ yen ni dɔnkilidala fɛn fɛn bɛ Mali la a kelen o kelen ye Mali ambassadeur de u k'a bila u kunkolo la n'u bɛ ka fɛn o fɛn kɛ u bɛ ka Mali de représenter u bɛ ka an ka culture de représenter c'est à dire le Mali c'est un pays de culture. Culture do c'est-à-dire ethnie sugu bɛ yen siya o siya bɛ yen a bɛɛ n'a dɔnsen a bɛɛ n'a ka fini don cogo a bɛɛ n'a ka fɔli fɛn donc du coup a ka ca Ala fɛ ni rappeur ni dɔnkilidala fɛn bɛ a bɛɛ n'a ethnie de don an ka hakili to la an ka ethnie bila valeur la parce que n'i b'a dɔn i bɛ bɔ yɔrɔ min i b'a dɔn i bɛ taa yɔrɔ min comme on le dit n'i ye i bɔ yɔrɔ dɔn dɔrɔn i b'a dɔn i bɛ taa yɔrɔ min c'est à dire an kana ɲinɛ an ka kɔrɔlenw kɔ an k'u ta an k'u mélanger avec la modernité avec les instruments, les matériels, un chance sur un matériel minnu sɔrɔ an ka essayer k'u conjuguer ɲɔgɔn na ça va faire que an ka musique tɛ to yɔrɔ kelen na a tɛ to train c'est à dire a tɛ to monotone na an bɛ yɛlɛ sanfɛ sinon musique bɛ Mali de la musique bɛ yan c'est à dire dans yɛrɛ t'a la a tɛ se ka fɔ ka ban bɛɛ k'i hakili to la n'i bɛ fɛn fɛn kɛ essayer de mélanger il faut faire toujours le métissage c'est vraiment bien n'i bɛ musique o musique kɛ n'i y'a métisser a ka ca Ala fɛ a bɛ dimension dɔ sɔrɔ i ma sigi ni dimension min. Donc du coup an ka hakili to la an kana a bɛɛ kɛ machine an ka to an ka instrument kuraw ni tamaniw tout ce qui voilà i bɛ se ka mun mélanger a la essayer ka mélanger a la ça va donner une autre couleur et puis a ka ca Ala fɛ o de bɛ se k'i feere diya parce que mɔgɔ i bɛ ko kɛ i b'a kɛ nafa de kama n'i y'a ta n'i ye fɛnw mélanger a la i bɛ se ka bɔ diɲɛ kɔnɔ mɔgɔw b'i ko fɔ ni mɔgɔw y'i ko fɔ nin bɛ bɔ dugu jumɛn na nin bɛ bɔ nin dugu in de la voilà. O ye tiɲɛ ye Cheikh an tɛn'i to ten dɛ f'i ka san fɛn da. Cheikh
donc Garambarana, sanfɛ na garambarana. Kumuso diana kele bi ke sanfɛ ye sanfɛ. Cɛ bɛna la suha, mama la suha le ye. Fɔlɔ telemuso bɛ di la jagoya furu. An fɛlɛ ne lɛrɛ mina bɛɛ bɛ di la jarabi ma. Cɛ bɛna la suha, papa la suha le ye. Muso bɛna la suha, mama la suha le ye. Ka signer, légaliser, ko bɛɛ ni la bɛɛ bɛ le ha signer. Ka signer, légaliser, u b'an ka ni koro le ha signer. Ka signer, légaliser, ko bɛɛ ni la bɛɛ bɛ le ha signer. Miiri la bɛɛ ɲɛna k'u ka di ɲɔgɔn ye furu le la. tiɲɛ na ko filɛ Cheikh baro jara comme awɔ bon an bɛ dugawu de k'aw yɛrɛ ye parce que baara in a ma nɔgɔ n'a fɔra dɛmɛbaga t'i la dɛmɛbaga in ye jumɛn ye c'est à dire ka i financer même déplacement c'est un problème vous voyez an b'a ɲini jama fɛ an b'a ɲini an ka ɲɛmɔgɔw fɛ ni couche sociale couche fɛn fɛn bɛ yen nɔ le média parce que n'i y'a mɛn information bɛ passer média de b'a kɛ donc an hakili to aw yɛrɛ la n ka foli belebeleba b'aw ye parce que courage min b'aw la ala kana to aw ka bolo jigi parce que a ma nɔgɔ baara min don a bɛ fɔ cogo di sanjikɔrɔ wɔsi de don aw bɛ sɛgɛn mɔgɔ caman t'a dɔn ko sɛgɛn b'a la aw bɛ bɔ yɔrɔ jan fɛ aw bɛ dépenses kɛ mɔgɔ caman t'a dɔn et puis aw bɛ balo cogo di mɔgɔ caman t'a dɔn il faut que aw fana ka kuma aw ka kuma o yɔrɔw kan pour que mɔgɔw k'a dɔn comment est-ce que le média arrive à subvenir à leurs besoins donc aw bɛ balo cogo min fo jama de fana donc ne kɔni ka foli belebele b'aw ye parce que aw fana aw sɛgɛnnen don tellement que c'est pas possible ni aw tɛ anw tɛ an talan ye ɲɔgɔn ye an bɛ dugawu de kɛ ala ka nin bana in ɲuman tɛmɛ et puis kɛlɛ min b'an ka jamana kɔnɔ ala ka jisuma bɔ a kan an ka sɔrɔdasi minnu fatura ala ka hinɛ u la an minnu bɛ yan ala ka a fɔ cogo di ala ka an ɲɛ ka an ka don makɔnɔ an ka sɔrɔdasi somɔgɔ fɛn fɛn bɛ yen an b'a ɲini u fɛ u ka dugawu kɛ banbagatɔ ninnu ye jamana mɔgɔ si kana ɲinɛ mɔgɔ ninnu kɔ an ka tenitigiw u bɛ ka fɛn fɛn kɛ u bɛ ka kɛ anw de kama n'i y'a mɛn an bɛ sunɔgɔ bi grâce à eux donc maintenant an ka foli bɛ Mali ye an ka foli b'an ka armée an ka foli b'an ka silamɛw an ka diinɛ fɛn fɛn bɛ Mali la an ka foli bɛ bɛɛ lajɛlen ye ala ka Mali ta ɲɛfɛ ala ka Afrique ta ɲɛfɛ ala ka bana in gɛn ka bɔ an ka continent kan. an jɛra ka an ka artiste belebele lamɛn n'o ye Cheikh Sirima Sisoko ye an b'aw hakilila jigi toujours k'an bɛ émission baro kɛnɛ kan baro kɛnɛ ye émission ye min labɛnnen don Mali kunnafoni.net fɛ walasa a ka bɔ a ka artistes ka nouvelles bɛɛ kalama an b'a fɔ aw ɲɛna a k'anw bɛn diɲɛ waati wɛrɛ.